jango aflalama ni sa ngebe ka kada visoro balula ah ni wati ngebe ka kada visoro balula sama so anga ko chama ye ah una chede enge nga o kada fini ni tegeleda ah oto ye ah o tegeleda o ni ndoi o kada fin ku te fly o ni ndo e fly a jama varia ah jama vari ah o ba fa ko fly ka farde nga ale te fa kele tegela jama vari ka kalu to anye nge sama be mami ye ngomi ti soro ngomi ko nta soro nge abe kele tegela jigi dangoro ka o de che Bachite. Nasha. Ousmane Diakité. Oui, c'est bon? ONG agit. C'est ça. C'est bon? Oui. Bega. E ba dongo ni benogo be ngoni kan. Aha. Abe fasi kurabo ala. Aha. Django. Aha. Abe na ngoni fo mi ye sisa. Aha. We kama ko ide. Demi vient wiye. Ma aya famu. Donc le dala chebe du nouveau. Ah donc le la chebe du nouveau. Okuru kazeri bidia. Ah okuru kazeri te bo fe. Aha. Atina fo ni segu ere yebe baram ni karsana na. Le maestro. Wallahi Suleiman. Ni karsa e donc dada mla kasegu do. Le maestro. Apaka chade. Wallahi. O bara beno kana ngoni bar anan ngoni gala karbi. Oh perela. Uferela. Maintenant, Madame Diakité. Hein? Djeneba, Sangaré. Bita Ngadi. Guitar bass. Amase Doni. Djeneba. Yela yilo doni ha fole fo be ma si nyanga flo Ramzi l'homme de Koumantou. C'est bon? Amba au boulot. Aïe manai. Sigiro
cha ama digila beno yɛrɛ kuma ka gɔni fɔ. Ouais. Ka ka gɔni bɛ ka kan min fɔ nin ye. An fa mana ka nin mɛn dɛ. Ni Djeneba tɛ bara la. An tɛ nin gɔni kan mɛn dɛ. Ouais. An tɛ nin gɔni kan mɛn. A kuma ka ca dɛ. O bɛna sasa. An bɛ bɛɛ fo. Kosɛbɛ. Ka bɛɛ kuru waleɲuman dɔn. Hey, bi ka di. Jama bɔlen. Le vice-président du conseil régional de la jeunesse de Boukouni, Boroski. An b'a fo dan tɛ foli la. Ko an ka foli sama amisɛn ma. Amisɛn bɛ fo. Modibo Sidibé, deuxième adjoint au maire de la commune de Wassulu Balé. An bɛ Modibo Sidibé fo dan tɛ foli la. Ko a bisimila kɛnɛ in kan. Siga t'a la. Nka. O fana sa. An bɛ nabaw bɛɛ lajɛlen fo. Beka. Oui. Nin ye Youssou dontɔ ye bada Youssou Keita. Karamɔgɔ Youssou nana. Ne ye belebele nalen ye. Karamɔgɔ Youssou nana. Nka. Ale ni Keita fo. Ale ni honorable Mamadou Bakari bɛ ɲɔgɔn fɛ. Honorable Mamadou Bakari an b'a fo. Dan tɛ foli min na. U nana diyara n y'a bɛnna ma. A ye sigiyɔrɔ d'u ma. Madame Sidibé Tirange Sidibé. Madame Sidibé bɛ fo. Ka foli di CMDT Salif Sidibé ma. Ka CMDT Salifu fo. Ale Seri Musani Samu commune maire ka adjoint do. Tout à fait. Ka foli di jama saluma in bɛɛ lajɛlen ma. Oui. Bɛka bitan in ko a tɛna kɛ soroba ɲagami ye wa. A bɛ fɔ bitan in ne ma ko n'an d'a tɛmɛ walaki. K'a cun k'a sumaya k'a bɛrɛbɛn. Est-ce que i ni ONG Agir suma de ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ wa. Sayoro Mayoro jɛni. ONG Agir. ONG Agir. Ousmane Diakité aw ye ɲɔgɔn ye wa. Ni Ousmane ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɛ. Sura Ousmane nana a y'i dogo an ma ka taa. A bɛ yan wa. A bɛ yan. Isumani. N'a y'i dogo an ma su in na. Nin b'a yɔrɔ dɔ fɔ Bamakɔ. A banna. A bɛ n kalama o. Maa ti sabara don k'i ka sokɔrɔ ɲini ma. O ti kɛ o. Ala. Nka o ti kɛ o. A ti kɛ ten dɛ. Donc sisan. Jamarija. An bɛ wele bila maa min ma. An bɛna maa min wele. Ale fana bi n bɛna min f'i ye o mun y'a sen ta k'a bɔ yɔrɔ min. A fana bɛ k'a sen da o yɔrɔ la ten tewu. A bɛ kalandenya sira kan. Nka a bilama. A bɛ fɔ cogo min na. Denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman. O bɛ maakɔrɔba tɛgɛ nɔɔni. A bɛ maakɔrɔba tɛgɛ nɔɔni. Kabi i k'a dɔn a fana bolo taara k'a don Umu bolo. Fɔ bi. A b'a ka kalan kɛ a kɛcogo la. A bɛ k'a kɛ a kɛcogo la. A ma sago foyi kunna. Kosɛbɛ. O de la. A fɔra ko a fana ka na. Kosɛbɛ. Ka na nabaw ɲɛnajɛ. Jama k'a ye su in na. Ka karamɔgɔ kanubaw ɲɛnajɛ. K'a dɔn k'a fɔ ko ni ale Umu tɛ yen. N'ale ye i ka don wala sɛmɛ don min k'a fɔ k'a b'a siyɛla fiɲɛ. Ko maaw bɛ yen minnu bɛ se k'an tulo ŋɛɲɛ tigɛ. K'a yira an na k'a fɔ k'an bɛ se k'an hakili d'a kan. Kosɛbɛ. K'an jigi sɛmɛ a la don dɔ fɛ. Kosɛbɛ. Wasolon fɔli. Wasolon dɔnko ni seko. Mali yɛrɛ kuru k'ara bɛɛ lajɛlen. Ko a yɛrɛ ye se k'a jeni yɔrɔ fɛ. Kosɛbɛ kɛ. O de la sisan an bɛna wele bila Umu ka lamɛnnikɛla n'a ka kalanden ma. Kosɛbɛ. N'o ye Faye Sidibé. Faye Sidibé. Faye Makunde. Lo jenya se valide. Faye Makumba.
wolode imakuna Minata wolode imakuna Sidibé wolode imakuna Faye ka foli lo ayamakuna Loji Wassolo jindala mo imaku Sangaré Sidibé wolode imaku Minata wolode imaku Sangaré bade imaku Wassulu Beri bede tigi imaku de Sidibé Faye imaku Lo jenya jenya se valide
yabla, beno yabla. Hey. I bega ka sheta. Bega ka share. Hey. Keita, Kalu Dumbia, voilà, Fusco, voilà, Como Sangaré, honorable, Fiwa, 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 Merci beaucoup. Merci. Merci. Merci beaucoup. Est-ce que ça va? Il faut qu'on gâche chichi. Wallahi. Ali ma kelenga wuli kana do ni mlaya. Wallahi. Anya ni mbeke beka. Ma kelem sima anya joana. Donc le daka gele o ma de. Aka gele o ma de. Ni ala de che. Non? Ka shishira. Wallahi. Docteur Sekou. Merci beaucoup.
Merci. Merci, c'est cool. Mais ça va aller où? Ça va aller. Don Théa. Don. Là, Yanangatla. On a Farafara Yuanga. I'm going to win this. I'm going to Oui. I'm going to bla umu. Oh oui. I'm going to mi masisa. Oui. Oui, umu afanaka deginde doye. Umu kakalane dodo. Ngai. Oui. Ga gwanyaka kado. Oui. Abe bo nene jana. Ni obe gwanyaka komini fe kalana. Oui. Donc amena wile bla. Kusobe. Danjo Sidibé. Oui. Merci. Allô. Yeah. Anisou. Est-ce qu'il y a un foyer là-bas?
Jongana Jongoria, Johnny Grande Kalamanala.
Déjà morceau un peu. Ndeyere di juguma, jugula mote nyuma fola. Akana yere da juguma, jugula mote nyuma fola.
Jugumai, Jugutan Mafo. I can hear that Jugumai, Jula more than you Mafola. Bajalo, yang boy la Djeneba. Abarga. Imana nyuma ke bare juwe, ate nyuma fugore. Majana sidani jalo, ala meke sila jugoma. Majana kaluni su, ala kai kisi jugoma.
Donc ni kɛnɛya tɛ fila il faut kelen ala y'o nɔgɔ i ye. Ne bɛ min f'i ye. Fini min bɛ Dagnon na nin ye. A ka taa yɛrɛ kɛ fɔrilen don. Kosɛbɛ. Ni ala a b'a kala cogo dɔn. A ka taa yɛrɛ kɛ bi fo k'a waleɲuman dɔn. Camera woman. Fini yeah. Bɛ ka i tilen. She is a. Awa Gafure. Gafure awa do. Ala o ye n ba tɔgɔma ye. Nge Gafure. O ye n ba tɔgɔma ye. Kabiri kuna sini a b'a la k'an jata. U kun bɛ ne de wele ko Awa ka lagare. Kabiri kuna sini a b'a la k'an jata bɛɛ ka. U kun bɛ ne de wele ko Awa ka lagare. Gafu. Dɔw kuma fɔ ko tubabukɛ. Nge. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? D'accord, bon, Suina. Oui. Suina. Oui. Munu bɛ escope fɛ olu k'u bolo kɔrɔ daga kule. Escope. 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 D'accord. Oui. Bon, est-ce que Tchale ou bien? Est-ce que Tchale ou bien? Iba Montana. Iba Montana. Iba Montana. Hey. Escope. Iba Montana. D'accord. Obey ma clé yewa. Beka. Munu go escope. Ani munu go Iba Montana. Abe clé. Bon, c'est très simple. Oui. Ijo anga Iba Montana ka jama lajɛ. Ango lajɛ tan. Iba Montana. Iba Montana. D'accord. Escope. Il y a mal à ça, Koni. Escope. D'accord. Beka. Koro. Anga jama manja. Umame. Beka. Umame. Beka. Umame sa. Salongo jina boraya. Jina bora be bo bitugu. Ene o de fe kabusoro nganga to ka nyon zengoro la lajɛ. Ngo jina be boya shuina. Tiens fort. E baro mami nana wa. Ayi. Laginekaw ka bele. Ambara moyi nale. Beka salo anana ntara bamako togo ne ma dɔn. O ba jina wi ta ka ni ya. Ngo ne tara togo bamako ne ma dɔn. Ko ne ma ta fiɲɛ fɛ. Ananaw abe antuguni. Zidane Diallo. Gare Maudi. Zidane. Diallo Jerry. Pour le Diallo, pour le Jakite, pour le Sidibé, pour le Sangaré, pour le Diaro Jerry. Neni man la sanda da wurni man na abra wara ga gabana. Non, ayo. Beka. Ne. Zidane madala na be flaka me han. Abi la gene flaka me de. Flan nungoni. Abi la gene flaka me de. Flan nu chamambe. Ani la frina ne do a. O te foi me ala. O te foi me. Ba shite o para me Zidane fo. E ka Francis go nyinga flaka nata. Oui, clairement, baralaw. Allez, bien français flaka de me. Allez, français flaka de me. Autrement, la Guinée-Ka ou Befo. La grande délégation depuis la Guinée. La Guinée, Zidane. Aka Folibe Zidane ni. Bien. Ana tamanyo abele yeli. Kosebe. Unana a jaranye a benama. A benama. Umangutu foranye kabo dongo kubina. Zidane mbla sera ma munu fe. Zidane ni manjana maire centrale de. Manjana mère Zidane est bien folo. Zidane. Mais non, attends. Mère centrale. Attends. Zidane, s'il vous plaît, levez-vous. Zidane, Ouli Maukiye. Ouli Maukiye. Ah, tu es fort Zidane. Mère centrale de Manjana. Nine Zidane. Voilà. Et puis merci beaucoup. Donc, 600. Anya foyengo artiste fengo fenanyo mangutu kauye shura bebean. Doussou Ballo bean. Doussou Ballo bea. Doussou Ballo bea. Doussou Kamoro bemi. Doussou Ballo Kamoro bemi. Doussou Ballo. Doussou Ballo. Bikadiou. Aka jumene kado namuguniwa. Namuguniwa yoro jalo. Abere kada wea. Bashite. Obna mina asoroba nyami sa. Beka Zidane Diallo aka jama. Oui. Abdoulaye Diallo. Yoro Diallo. Mohamed Konate. Jiba Jakite. Toumani Balo. Abdoulaye Jakite. Amara Diallo. Ani Abdoulaye Doumbia. Anga folibe Doumbia yi. Nununde Zidane akobla kana. Atamanyon. Ni kene bayinkan. Oui. Salon. La Guinée Wassulu. Oui. Olu de kunye denfai. Kosobe. Ni nye kabako de kaya salo.
u ye kabako de lama nka ni ne ni e an bɛ taa Bamakɔ sini mais n ko Zidane yɛlɛla sisan an tɛ ko sɔrɔ an t'a tɔgɔ la yɛrɛ Zidane yɛlɛla sisan e m'a ye a kɛra o kabako a ye yanfa k'a fa tewu walahi kab'o kɛra sa dɔ farala Dagnon ka dɔgɔ kan nka e ye dɔnkili da ka dɔnkili da maa si fɔ n'an seginna a kan Ala ka jɔn ma a b'a ɲɛdɔn n'u y'a réclamé an tɛna segin a kan ne dun b'a dɔn ni n ko n bɛ segin o ko bɛɛ ka i ta nege bɔra sa Youssou Keita ye kuma dɔw fɔ an ye Youssouf Keita ko an jamu yɛlɛmara an sɔnna o an sɔnna n kɛra Diallo ye an kɛra Diallo ye an sɔnna han Burama Diallo o bɛnnen Fasi Jakarija Diallo o fana bɛ na dɛ o fana bɛnnen don o bɛnnen don a bɛnnen Fasi ko artistes ka na couloir kɔnɔ jama tɔ bɛɛ ka taa sécurité a ye ɲɛ an ma dɛ an b'a fɛ ka yan yɔrɔ sécuriser an b'a fɛ ka yan yɔrɔ sécuriser a yelen mana yan artistes ka gɛrɛ anw na yan a ye coulisses jama yelen tɔ mana bɛɛ ka taa a ye coulisses yelen mana voilà la régie lumière s'il vous plaît Beka oui le PDG de Ben BD Production Ben BD Production Bakary Diakité Bakary Diakité Ben BD Production a bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ ye dili kɛ sanfɛ nka a kaba ye dili jiginna kɛ nka a m'a ɲɛ jɔ an ɲɛ na fiyewu a y'a di sanfɛ de a jiginnen a bɛ n'a fɔ a bolo sirila a bolo sirila a jiginnen o Ben an bɛ ɲɔgɔn bolo o mɔgɔ o mɔgɔ tɛ artiste ye voilà bɛɛ ka bɔ yan s'il vous plaît a y'u lataa force de l'ordre a ye na ɲa ma a ye ɲa ma yɛrɛ de a ye couleur in dégager artistes dɔrɔn ka to yan donc o la Jakarija an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an dɛmɛbaaw ma oui an bɛ awayika dɔ Tezara fo o ni foli ka kan ka Jus Albustan ka eau minérale o mana ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka compagnie de transport bɛɛ ma kosɛbɛ ka foli di ko k'a da u tulo kan k'a fɔ sini midi o ko ten compagnie bɛɛ b'i kunda Bamakɔ kan fɛn fɛn bɛ yan voilà a bɛɛ b'i kunda Bamakɔ kan donc ni midi y'a sɔrɔ maa o maa ma se yan o kɔni e na taa cogo ɲini i yɛrɛ la e na fara Yanfoyilakaw kan yan o ye tiɲɛ ye dɛ an bɛ e tɔgɔ sɛbɛn Yanfoyila yan Bolokɔrɔ Mariam Sangaré oui ale ye jɛkuluba min wele ko RCD o présidente do oui kabiri ka kɛnɛ in sigi a b'a la ka maaw servi ji la cogo min a b'a la k'an servi ten an b'a fo an bɛ foli di an ka sponsoriw ma oui ni o ye compagnie de transportw ye oui u ka foli bɛ an ka kɛnɛ in ka yan assurance bleu ka foli bɛ yan oui fɛn min ye Bakary Diakité Ben BD ka foli d'a ma dawala waati bɛɛ oui ka foli di a ma oui Gisima Touré oui an bɛ foli di ale fana ma nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ ka foli ni tanuni di MT Electronique Mohamed Traoré an bɛ foli di a ma Sekuba Simbo Keita Bébé Diallo di oui a foli bɛ di a ma Seku Simbo Keita k'a sɛbɛkɔrɔ fo nin kɛnɛ in kan oui Batuli tous les groupes bɛ fo o ka représentant min bɛ an bɛ foli d'a ma Fusco kunun a ye donsow a ye olu sɛbɛkɔrɔ ladiya dɛ a ye olu ladiya donsow b'a la k'u ta fɔ halisa o Ala ka jɔ ani ko n yɛrɛ ani ne yɛrɛ an fɛnna aw fɛnna an fɛnna cogo aw bɛ kiraw kɛ ɲɔgɔn na an fɛnna ɲɔgɔn na cogo dɔ la walayi ale kuma man di ale ye an b'a fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na ka Sky Mali fo ka Sonefu fo ka Sangaré trans olu de b'a la ka maaw ta dugu kɔnɔ ka n'a bila site kan ni o ye Manaka Solo olu ka compagnie maaw ye an bɛ foli d'u ma k'u bisimila nin kɛnɛ in kan Jakarija kaba Ala ka n da n ka yanfalen su in na don dɛ a fara fɔ diɲɛ de a ka maanifin lajɛ a ye ɲɔgɔn senkɔrɔla lajɛ dɛ e ko nin bɛɛ ye maa ye i ɲɛ tɛ maanifin la foyi fɛ a ye ɲɔgɔn senkɔrɔla lajɛ u bɛ fɔ koto kɔ fɔ kwakutu nin bɛɛ de ye jama ye ONG Agir Ousmane Diakité an b'an lakanabaaw fo kosɛbɛ u ni foli ka kan parce que n'i y'a ye an jafaralen don cogo in na tan lakanabaaw de bɛ baara la an tɛ Teya fo an b'u fo ka Teya fo Teya oui ale ye fans club maa ye ani Baru kolotigi ka foli di ale fana ma Baru Sumarɛ oui Baru Sumarɛ an kana ɲinɛ an ka hôtesse kɔ an bɛ hôtesse fo k'u waleɲuman dɔn exposants k'aw ladɔnniya k'a fɔ soma samaw bɛ yan i jango sunkalo ɲɛkɔrɔla in na n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na ka sunkalo ɲɛsigi a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yan a dafalen n'a mago bɛ fɛn minnu na ka seli yɛrɛ ɲɛsigi o fɛnw bɛ sɔrɔ yan a bɛɛ bɛ yan
Fusuko ye mai go. Fusuko ye mai de. Fusuko ala kan do nywanyi. Ote karawu ye. Ki ke peusa. Bega. Ne te koroi wa. Yaro. Koroi. Ne koroi. Koroi. Amanya mina ote. Odo. Ba mi bo jakarja. Ire do ko nyuma nga do obi ye. Ka do ni do mine. Nga do obi ye ya famu. Ala ka do mine. Fe do obi bo lu fale du wala kai. Kai. Ya famu. Koro kai. Ya fale du wala. Ya fale ala. Fusuko ne du fusuko amekla ka ji abeke kudoy. Abi amafo. Ame wele bla. C'est ça. Buguninga ka belebele dobe. Ni angwama. Ko Keita flow. Keita flow. Keita flow. Keita flow. Mali gono bi mune be sangala. Dongili dumanda inde be sangala. Mali rapula jone be seola. Ne Keita flow de be seola. Ali ni te Keita fe. Tunya fonye Keita be se akabarala. Mali gono ya be ita kenela. Mali gono ya be ita fonema. Bani mono chebe doni fonema. Togotigi ya kerambolo karaye. Moga munu be Keita flow fe. Olu be ki bolo wili samfe. Ali ni te Keita fe. Tunya fo Keita be se akabarala. R1 music. Amourou yeti farali yeti ala kele misene moko. Vraiment désolé, après l'amour c'est pas la guerre. Mon ex si je suis désolé, j'ai finalement décidé de ne plus t'embêter. Alors fais pareil, de ne plus m'embêter. Vraiment désolé, mon ex si je suis désolé. Vraiment désolé, mon ex si je suis désolé. Je te remercie pour tout bébé, mais désolé. Entre toi et moi encore, c'est terminé. Je viens de rencontrer quelqu'un de formidable. Sans toi, ça n'aurait jamais été possible. Il est manipulé, il est minimisé, il est humilié. Il est m'emmerdé, il est tripoté, il est négligé. Il est manipulé, il est minimisé, tu m'as humilié. Il est m'emmerdé, il est tripoté, il est négligé. Vraiment désolé, après l'amour c'est pas la guerre. Kabina fara la ne boyana ne glora. Wamborozele, Wassolo nga ubeka uwele. Akana ki kono kune kata chibla kunye. Ni kura minye ale bene. Ni kura minye ale bene nege. Aben valer don, aben nege. Aben valer don, aben nege. Nebe nyera nyininga kuma doula. Exi, eske kunte suwae. Kabini tara cheba goroba do bene sécurisé. Kabini tara muso do begane hypnotisé. Siraba me nyongamolo. Exi ouvert. Exi ouvert. Je suis désolé, j'ai finalement décidé de ne plus t'embêter. Alors fais pareil, de ne plus m'embêter. Vraiment désolé, mon ex, je suis désolé. Vraiment désolé, mon ex, je suis désolé. Exi, ne photocoro nous effacé. Je suis vraiment désolé, ne numéro nous effacé. Exi, ne cadeau nous jeté. Je suis vraiment désolé, ne souvenir nous enterré. Obela ibe wele, deni kulo jali. Obela ibe wele, deni kulo jali. Exi B, Exi Nyango B, Exi Sidibé, Anafiki B, Simple B, XXR B, Koro B, Exi Pro Maxi B, Exi Shubara B, Koro Tefaro Safana B, Narandula B, Blanti Bla B, Ntointi Toi B. Vraiment désolé, après l'amour c'est pas la guerre. Kabina fara la neboyana ni gloire. Wamborozele, Wassolo nga ubeka uwele. Festival Fiou, est-ce que ça va? Intégrer pour maman Sangaré kuna. Vraiment désolé, après l'amour c'est pas la guerre. Mon ex si je suis désolé, j'ai finalement décidé de ne plus t'embêter. Alors fais pareil, de ne plus m'embêter. Vraiment désolé, mon ex si je suis. Vraiment désolé, mon ex si je suis désolé. Est-ce que ça va? Pour une gouvernorat, regardez-vous là, autorité FMBA. Est-ce que Bobo Oube Kenaka en Chouina? Bobo Oube? Ok, DJ, vas-y. Fatoumata de Keita. Mellow music. Ne dora gelena yala la nye kunkoro daka deni ye bolonguna. Ne jarabira la ne gelena deni na ne kumana deni fe. Kale bobo e, katoba ye orozali ye.
k'ale bɛ sɔn ne la ni ne sera ka dɔnkili da bɔbɔkan na. Banzani sobe yaro banzani walo bɛ yara. Tegere de baja. Banzani sobe yaro banzani walo bɛ yara. Ne tora yala la, ulada fɛ yala la. Samedi ulada fɛ, sijo taga sira la. Nya ye ne jarabira la, ne gɛrɛna deni na. Kale bobo ye, ka tɔgɔ ye Orozali ye. Kale tɛ sɔn ne la, ko fo ne ka dɔnkili da bɔbɔkan na. O bɛ sin na Orozali, danger. Wa an sunu a hɔrɔn. Madame Momo bɛ ka degun la. Uminia awe sabana. O bɛ sin na Orozali, o bɛ sin na Orozali. Obezina ne jarabira la, jarabira Orozalila. Domodo sɔgɔmada joona fɛ, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ɲaso la. N b'a dɛmɛ a ka baaraw la. Obezina Orozali, ne b'i fɛ. A ye tɛgɛrɛ fɔ u yɛrɛ yan foyi la. Banzani sɔbɛ yaro, banzani walo bɛ yara. Banzani sobe yaro, banzani walo bayara. Est-ce que ça va? Festival Fiwa, ni Umu Sangaré Koka Dawe ay koule. A son année là, ni championnat. Nta kɛra kunaniya ye, a kɛra ne fɛ. Bɛɛ tɛ bɔbɔ muso sɔrɔ, o bɛ sin na Orozali ni b'i ka ko la. Bɔnmuso bɛ cɛ valeri dɔn, u bɛ se ɲadon na, cɛ dɛmɛ cogo ɲuman na. U tɛ kɛ mɔgɔ fɛ k'i bila, u tɛ janfa fɛ. Walayi dutigiw don, n'aw cɛna ko ma. Ale bada toila, horonya la, dambetigia la. Obezina Orozali, sobe yaro, walo bayara. Sobe yaro, walo bayara. Sobe yaro, walo bayara. Sobe yaro, walo bayara. Merci beaucoup, merci beaucoup. Keita Flow. Merci Keita Flow. Merci beaucoup. Keita Flow. Aïwa. Jina wari wa mogo mori. Jina wari wa mogo wari. Teo. Kele. Okmana wari 1500. 1500. 3000, 3500. Oui. 4000. 4000. 4000. Keita Flow kenda kaka saraka. Keita Flow. Akenda kaka saraka boni keme bieni ye. Oh, na muta andu takablangu. Beka. Ma fla ben vendo. Wasoro rute keme bieni fe. Aha. Keme bieni Keita Flow. Even okmana aye black rade. Keita Flow ide. Ah. Keita Flow. Manager. Ebe keme bieni mine ya. Aïwa. Beka. Beka. Oui. Ame foli di Adja Diallo ma. Adja Diallo ale bora Londres spécialement. Oui. Kana ni festival ni kama. Tout à fait. Ka avion ta Londres. Amba Fouka, welcome. Ka chung aéroport la Bamako. You are welcome, Adja Diallo. Ka sorosa ninga do. Asumale. Denga te foi kala. Kana ichu yang foi la. Na onde bina ma nyori. Wallahi. Aunga mobili ni no Mako dando beka. Amda don nonde. Ma ko de be mguledo. Wallahi. Achungo chu be nguna.
Hey. Ibi sira. Nge. Ibi hami. Honorable Mamadou Bakari. Aha. Ale bɛ ka don a ka belebele ngɔnɔ tɛ ka tɛmɛ anw tɛmɛtɔ la. Ange. Anw t'a maɲuman ko nɛsi. Jeni wara ni jera kana de. Nigeria. Oui. Kamalen min ni a bɔra Nigeria ka na nin ko in kama. Aha. An b'a wele ko Ola William. Ola William. Ola William. Ola William, thank you. Thank you. You are welcome. Welcome. Here is for you. Yanfuela is your house. Your town is for you. Ah non. You comprends? Thank you. Ibisimila. Yes. Jagadia. Oui. Cheka mau fari fale ro de. Doni. Anta kɔfɛ mɔgɔw wa. U fari fale ro dɔɔni bi dɛ. U ye cɛ ka buru san k'a ban ka tila k'a fiyɛ k'a ban. I b'a dɔn min bɛ nin se maa ma. N'i ye buru san. I nalen. Ka sin k'a laminɛ ka sɛfan k'a kɔrɔ ten. N'i y'o dun o de b'i fari fa ta. O bɛ maa fari faga o. Kuma ka ca dɛ. Ne ma la ni maa Sangaré n'ale ma o dun. Mais ne ma d'a la k'a fɔ ko yafɛbagaw y'o dun. Est-ce que ça va? Bonsoir là-bas, vous allez bien? Tout le monde va bien là-bas? D'accord. Vous voulez du chaud? Aba fenga chaud kalawa. Ok, amina kala sisa. Amina sisa. Yananga kala. Amba fait sisa. Biaka jeka tegara fo ɲɔgɔn fɛ. A y'a faamu wa? D'accord. Sisan, ni ne ko fiwa, a b'a fɔ parawu. Ni ko fiwa, a b'a fɔ para. Ni ko fiwa, a b'a fɔ para. A y'a faamu wa? Fiwa. Ni ka doko sa, a y'a wuli sanfɛ kɛ. Fiwa. Fiwa. Voilà. Ouais. Hey. Yes. Musicien opéré là. On m'appelle follow. Donc DJ, on peut faire une animation DJ si tu veux, hein. Bon. Donc Dardia. Oui. Amber Segaga. DJ Afa, ne va ça. Amba fa mauye. Sini midi. Bisu pebi boya ku kunda Bamako kan. O tika to la dɛ. Ni midi y'a sɔrɔ cɛ o cɛ den o dan bɛ sunana. O b'a sɔrɔ gafu bɛ sunana. O bana sa an b'i ka minɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ kan o bila ka na d'i ma yan. O b'a sɔrɔ photo tala gafu bɛ sunana. E bɛ to yan. Ale bɛ to Yanfoyila yan. Ni bisiw taara k'i to. An y'o f'i ye dɛ. Walama fɔ n'an ye i ka passe don bolo la ka na. O fana don dɛ. I b'an sɔrɔ Bamakɔ ye. Bɛ k'an bɛ Docteur Ousmane Sidibé an b'a fo. An bɛ Ousmane fo dan tɛ foli la. Denso Karim Jakite. Ka Denso Karim fo. Jabalakaw ka belebele a sera kɛnɛ kan Burulayi Sidibé Jabala sa. An bɛ Burulayi fo. A n'a furumuso Jelika. A bɛ fo. Jelika Kone an bɛ foli d'u ma. Ba Jelika. K'a fo Kalako Bakari Sidibé ko a ni su. Ka Bakari fo. Jumɛ Jakite maître. Ka Jumɛ fo. Ka Samu Sidibé Jabala Samu. Samu bɛ Ka fo. foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma. C'est bon? C'est bon? Musicien, c'est bon. Sisan bɛ k'an bɛna maa min wele. Oui. Ale y'a min si fɛ. Ka salo bomo si fana fɛ. O fana jɔngɔ a la. Ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ. Keme Sidibé denmuso don. Ni dɔw k'a ma Dawuna Keme. Dawula Keme. Bi a dolo b'a la ka yɛlɛ. Ka d'a kan a ba y'a sen da yɔrɔ min. Bibi in na tan a fana y'a sen da o yɔrɔ kelen na. O y'a kɛ cogo di? Sisan an bɛ wele bila. Fati Keme Sidibé. Fati Keme Sidibé. Fati Keme Sidibé. Fati Keme do wa? Hey. Fati Keme Sidibé. Jakite. Jakite. O bɛɛ ye kelen ye. Fila. Ni ale jamu kɛra a ba jamu ye o fiɲɛ t'o la o. Fila bɛ fila la. U bɛ tɛ filakan kelen mɛn yan. A bɛɛ ye fila ye. Alors. Anw kɛra Jalo ye sa est-ce que an ye fiɲɛ bɔ o la?
yange jalo yon ama fi bo la flo Fati Keme Sangaré Fati Keme Sangaré Fati Keme jalo Fati Keme jakite Fati Keme Sidibé abe kelen o be fu goto Burama jalo Jagarja jalo wala abe kelen be fu goto ngai doka ja doyidi ngai Fati ambibolo Anyi don cogo mi akete ashurangu wala anyi don cogo mi akete ni da ka dongela wewa nge u yɛrɛ ka fini ka ɲi dɛ nunu ngoni eko ama urezeli la yo nyina fi Sou bwana Wassolo. Wassolo jamada farade jalo ni jagite Sidibé Sangaré bari ne ma yere nya bali ye filade nade o fa polisi uni suya fa poli muri ye baradala fa poli masira nyalo fa poli kumba fa poli daba jame jangoli silo Fati be numudo wele hakuma ke jerilu be barikadade donc il dala kono mun ye barada la ye duanye Fati ye kala so la denia so deni so ye bolila amawula lo o mo Sangaré ni su ne kanu bangalu obeni wula ariti site ke fenya kanu bango fana kode mono mbora banya kono ya jalo fila mun ye baradala awnisu ni be yala moro solo basi wele Fati na jama kamora kusangalo awni wala ni ye Fati Keme kaide Johnny beni dakando neta kele mikoro kalanino alabolo wane be na kamfarangede
Wassulu barikada Kabanyanga zenesi barikada Kalana kaila lezina mana teristora sode Nimbe evea shaka wele Abidjan Aja maramu wolode inaranade Alinite atongi bonyana fina Cheba koro onye na nema soni komoche Neta na kenya ba machie ba ede Sama yeche Yasigi mache Noye bala nyawa mansa Daga e alabolo Yeah Est-ce que chauffeur ou bien chauffeur ou bien chauffeur dende chauffeur musote chauffeur balimakete chauffeur citerité commerçant fanate OK amena chauffeur ko morso duma neta sisa jinyete ke fo ye chauffeur ko ay tegara fo shuru chowye
Nanga Foye no ko ay ko kana sute. Barila kaila ngana inisu. Barila kaila ngana ini sene. Yene ye baroni Wassolo nana je. Abu Bakari che enyana ne badiya. Barila kaila kuma inyona ma chiambolo de. Batigi de adama inisu. La kaila phobie inisu abo godo ni wona yo wan fo bari la kaila dani nyama ko bari la kaila dani ni che ni me na ne ma wosu phobie inisu na kana Fati Keme paro kana bonya na fina ai na ne ka Abu Bakar Sidibé ini wala la esira kaja yani bari la sira jenja Kurula moila dengeni Doussou makodo Ousmane niche enyana ne badia Efa so janjo diara na usu Wassolo malu au hinarana Akono denige kono lale Ochigi monyo mone bokiede No wate kela fe won feni nyama do Fosani nisu Chauffeur moso luyo dina ine chauffeur lo barikada chauffeur de uma suno wa fa ko nyana fine la dia lo me chauffeur de luyo dina ajila kaila yakuba maye bolole ajila wana mana yakuba tole so Merci, Keme Fati. Fati Keme, merci. Fati Keme Diakité.
Oui. Voilà. Hey. Beka. Ça, c'est l'arrivée de la diva. De la diva. Sangaré Kono. Sangaré Kono. Sangaré. Eh. Omo Sangaré Nana. Omo Nana. Kabadinana, Omo Nana. Kabadiyana, Omo Dilinana. Kabo Bamako. Omo Nana. Kaba Wassolo Dili Omo Nana. Dianana, Dianana. Magaga ya Omo Zolinana. Kabo Bamako. Omo Nana. Dianana, Dianana. Bamagaga ya Omo Zolinana. Kabo Bamako. Omo Nana. Diana, Omo Nana. Ache. Atete maninga. An labana do sijo la. Donc, on met un fou dans des folies là. Kamina da defo. Nkoka abu kaka sigiro nyini ka di ajila yakuma. Ajila yaku ajila jina. Beka. Ouais. Ajila yaku e jina bo umuga concert do senfe kalana. Jine. Ayi jo sen ka warma bandila. Ha? Sari mo wera afa ka anya farama umu wera ko ka ya faraka ka tati. Abia wa. Abia. Abia. Omungo ko ajila yaku ko ya farima. Jeliba ala ka ni so shila. Anga iye ni nyere ajila yaku an yera labana afo ka anya farama shina. Ala ka ni so shila. Aha. Ubele bele sabade bia. Bele bele. Amba afo ka anya fara. Note sa. Ah. Anyera fa seku ko kanga nananga pièce wi. Seku. Yusuf Keita. Yusuf Keita ko kanga nananga pièce wi. Okay. Jagarda Diallo ani Burama Diallo. Nge. Yusuf Keita sa kanga nananga pièce wi. Kanga tananga pièce wi. O kuma bane yo. Abi di yoro mina fara yoro dogole na yoro sahalendo. Yoro sahalendo. Wallahi. Ati yoro min di bema. Ate min di bema de. O de bina di an mashuina. Na yo dio pa ambo lakale. Wallahi. Jakarja bo lakale na bo lakale. Amba lakale. Amina yira fiwa jamana. Ko sebe. Abi yira fiwa jamana. Ka fo pana ko Yusuf Keita yoro min di. Jakarja jalo ni Burama jalo maka Feleni. Nala. Bele balaka isemva gaze ka podium magen. Omo nana abita be de fo folo. Abita be de fo folo. Abeka ta artiste ou fo. Abita be de fo folo. Niger ka ubea. L'AES, l'intégration oblige. Groupe Damonzon Junior Cabon Niger. Damonzon Junior Cabon Niger. Amena Kennedy do Luma Sisa. Amena Kennedy Damonzon Junior Massissa. Cabon Niger. Damonzon Junior. Oui, c'est eux. C'est bon? Oui. On va les annoncer. Donc, Yado, Jagardia, oui. Neo de Fongo Wassolo no barake. Wallahi. Wassolo ye bara minga ala de be Wassolo sara. Wallahi. Ka umunyu ana soro. Ka di farafinama. Umu bora mununa. Ulu de fana ye umudla. Wallahi. Afora cheba mununga, afora muso mununko. Olu ko umu. Aw mena dese do do fe. Oui. Ni Koro man dese. Bana ban dese wala masaya baba. Oui, qui est. Alhamdulillah chaman dari nongoma. Nge. Chaman desele do Koro bulu. Bana kelengele be dowla. Wallahi. Opana umu munumbe no lu sona kani ma Koro nunga makala me ku seda usena nola. Amode nokabi. Amode nokabi. Ne ode fongo dugu ka jamana ka dogon jie kono. Oui. Yoro farafina tewu. Odo. Mata yoro mina. Ote. Ode kumu nana. Niger ka nana. Niger nana. Groupe Damonzon. Groupe Damonzon Junior. Olu na meni fedoyi. Ubuno yira na sa. Ubuno yira na suina. Andi kena tubulo. Anga kena tu. Groupe Damonzon Junior. Du Niger. Anatanda Adaman Daiko Jakiti akana podium kerefe. Adaman Daiko. Aïsrabla Niger Kaouye. Groupe Damonzon Junior. S'il vous plaît, laissez le passage. Qui monte. Venez, s'il vous plaît.
groupe d'Amazon Junior, venez s'il vous plaît. Voilà, Niger. Allez-y. D'Amazon Junior. Bonsoir. Bonsoir la population du Mali. Voilà le groupe de danse d'Amazon Junior du Niger. C'est un groupe de danse traditionnel qui représente le Niger, qui est venu au grand festival international Wassulu Fiwa. Maman Sangaré, merci. Merci pour l'invitation. Digue.
wani bibbe Niger sukabe Niger mu en Niger ne yaren Niger Lalio lalanku en samarin Niger Lalio lalanku en samarin Niger Lalio lalanku gamu en gamanzo ga al'adun gado Lalio yayyo ga rawanmu na gado Lalio yayyo ga kidinmu na gado Lalio yayyo ina samarin Niger Lalio yayyo sai mu taka rawanmu duniya Allez, tigara fouille s'il vous plaît, tigara. Nous nous bora fo Niger kana. Tigara. Allez, tigara fouille s'il vous plaît. Tagara, tagara. Allez, tagara fouiller. Voilà. Allez, tigara fo Niger Kaouye. Niger Kao ni Olié. Groupe d'Amazon Junior. Et matin nous nga war tomo yere de ba tomo de. Nous yere de buta tomo. Uta ujoye de. Alodo. Ouais ouais. Voilà, il faut tout ramasser hein. Tout et tout et tout. Rapidement. OK. Donc, voilà. Est-ce que ça va?
Beka, est-ce que pile de terre? Aïe na beka ka pile fallait. Hey, non. C'est Sangoni, Jamad Dafara. Amena la jesisan ni aula benendo. C'est-à-dire Esco Iba Montana. Esco Kamro. Au Perelenoa. Esco Kamro Perelenoa. Esco Kamro qui boulot ye. Esco Yeah. Ah, Nimbe Esco ya. Bon, au boulot tikita. On va voir. Ouais. Iba Montana. Iba Montana! Yes, sir. Hey! Hey! Get Sauka. Ouais. DJ! Baruba Paitao. DJ! Hey! On y va! DJ, on y va. Tuba! Et comme ça, les mains! Les mains! Comme ça! Hey! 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 Shot! Madame Keita Madne Diallo. Ambafo. Oui. Keneka Jouina. Jagardia, on met direct la page d'Oka. Ouais, Ikat Africa. Ikat Africa, on met direct la Leka. Ouais. On met direct la Fiwa page Fanaka. On met direct la HDR Info Ramzi. Oui, Ramzi. Allez, Bolo. On va foutre dans la folie là. Direct la Mbarka TV Fanafé. Mbarka TV. On met direct la Sorofé TV Fanafé. Sorofé. MDR Media, MD Media. Amoufo. Ibra, on met direct la Numbela Jelenga Jouina. Pachi Fengo Fembea. On met Folidou Bema. Comédien Fengo Fembea. Okay. Artiste Fengo Fenana Kunu. Folibendou Ubema. Ani artiste Fengo Fembea. Adila. Ambu Bela Jelen Fo bi dans la folie là. Doko Ishaka Diakité. Oui. Ame Folida Fanama. Abe Fo dans la folie là. Nyadon Adila Kauka Bele. Aha. Asigira Kabawa. Ala sigile no. Abeka sigiro ko de yenabo. Ah, ay sigiro ko nyanabo. Abeka sigiro ko de yenabo. Okay. Donc 600. Ah, amena alibe ani Niger Damozon Junior. Obana yele makurata ki laben. Obana yele makurata ki laben. Feleni Tanoni Amodu Wassulu ka DJ Sarama Alemi ni Yanfoila Konobi na termina na sentemuna Omandi Yaya Sidibé Lolbi DJ Ambafo Suina ale de balaka anga playback bela jele assuré. Jagardia. Ah oui. Neko billet Saint-Valentin, John ou nana nuka cadeau. Aha, ah. Billet Saint-Valentin. Ah non, Aïcha nana tayo. Aïcha. Aïcha. S'il vous plaît, John ou nana nuka cadeau. Madame Shérif. Madame Shérif. Shérif ou madame allez nana cadeau. Ah nana tayo. Bon, John ou Valentine ou Béa. John ou Valentin ou Béa. Ah? Munu nuka Valentin ou Béa ou ka uteka kora na Madame nguye. Shérif. Allez teka kora tarao. Madame Shérif. Parce que c'est pas fini là. Akila ka ka bele sigira ka ba. Aunda masaka. Non, beka ngai asinaka la diva ka farote kalana fo la diva kwa makwa kainti.
Ni kalan ibu kwa mimi ndoko fo ni ode ya. Wallahi ale de do. Ara de nana. Ale de nana. Fima ine do a. Ajila yaku Sidibé. Hey. Non bele do de. Fima ine do a. Fima ine do. Iya fo koi. Fima ine do ajila yaku koni. Jakaria. Iya fo de. Zidane Diallo. Nge. Oui, maire centrale de Mandiana. Oui. Hein? Odi kanuma, wari di kanuma, odi kanuma, mobili di kanuma, nebo di sherima, se volante kadoye, pepe se beniye, nete. Voilà. Ay Jakarja. DJ ba fa ka ke choko me na. An ba ko be Saint Valentin na wa. DJ ibolo jigire. Saint Valentin toy. Yo ma chama be olu kere jika. DJ ibolo jigiro ni. Ibolo jigi. Saint Valentin. Alaka jo. Wallahi. Saint Valentin ko eji kuma yan fo ila ya. An ga gwenze ni lakuru soro doro abana. Abana. Na nye lakuru soro. Baba. Na nye mburu soro kasho najila. Ajila yaku. C'est fini, hein? Ouais. Mais de toutes les façons, à Bichou d'Akondo. Oui, Bichou Inado. Donc on est là, la boîte là. Amta boîte là. Kata kotoni ngunje. Anata fêté. Anata antani mbwala yi. Nantla la meta boîte là, meta fêté. Khalilou Doumbia, président de l'association pour le développement du cercle de Yanfoula et de Selengue. Avec Kaloufo. AJD6, Amefoli Dama. Oui. Ale de kera maye minye Wassulu musique nyanamaya Bamako 100%. Ali nyinanda na be wele ko Nuit di Wassulu palais de la culture Amadou Ampate Bakono. Ka foli dama édition do be bandora be do labeni damene. Voilà, Jakarja. Obana Sisa. Sissa. Opéré là. Troupe d'Amazon Junior du Niger. Amekene du Makokura. Venez. D'Amazon Junior. Ayele.
Voilà. Allah. Nama tegera fo AESI. Nié Niger Kaoudé. Ouais. Oui, Clédourou de Gestrala. Dans mon junior. Clédourou. Oui, Clédourou de Gestrala. Yasa Kase Wassolo ya. Ouais. Donc, on va faire Jamaka tegera fouye kosobe kosobe. On est tegera mineli kaka. Nié AESI Niger AESI Mouroué. Voilà. Dans mon junior. Donc, on faut dans des folies là. Kamaou la donia. Ka fɔ nin y'an ye fiwa 109 de la. Kosɛbɛ. Fiwa 109 a kɛra ka ɲɛsin Mali bɛɛ de ma. 9e édition. Nka kɛnɛ bɛ sigi Wassulu yan. Oui. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Yanfoyila. Yanfoyila. K'a kɛ ɲɔgɔn kunbɛ so ye. Oui. K'a kɛ dɔnko ni seko yirali ye Wassulu tɔgɔ la. Oui. Wassulu Mali. Wassulu la Guinée. Oui. Ani Wassulu Côte d'Ivoire. Oui. Wassulu la Guinée bɛɛ yan. Oui. Wassulu Côte d'Ivoire bɛɛ yan. O bɛɛ yan. U nana fara Wassulu Mali kan. Kosɛbɛ. Donc u nana ɲɔgɔn kunbɛn so. Zidane Diallo donna yan wula in na. Ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn. A n'a ka délégation dafalen. I n'a fɔ ADC y'a fɔ cogo min na. Ni Ala sɔnna. Festival u bɛ ka jateminɛw kɛ. U bɛ ka sigi ka panw ni hakilijagabaw kɛ. Ni Ala sɔnna. A bɛ se ka kɛ dɔgɔkun kelen cogo min na. Oui. O dɔgɔkun kelen kɔnɔ. Baaraw ka kan ka da ɲɔgɔn kan cogo min na. Fo ka na se a forili ma. Kosɛbɛ. O jateminɛw bɛ yen nɔ. O fana an bɛ foli di commission bɛɛ ma. Kosɛbɛ kɛ. Commission locale Yanfoyila yan Wassulu tɔgɔ la. Ani commission nationale. Oui. Ani commission internationale. An bɛ foli di u bɛɛ ma. Parce que fi waati labɛn Mali dɔrɔn kɔnɔ. A bɛ labɛn diɲɛ fan bɛɛ fɛ. N'a waatiw sera. Wassulu ka bɛ diɲɛ fan o fan. Omu Sangaré ka délégation bɛ s'a bɛɛ ma. Kosɛbɛ. Ka bonya da u kɔrɔ. Nafolo min bɛ don nin na. Maa tɛ se k'a wari hakɛ fɔ. Siga t'a la. Parce que n'i y'a jateminɛ. Fu falaki de don. Fu. Fɛn o fɛn bɛ nin kɛnɛ kan a bɛɛ fu. A bɛɛ ye fu ye. Tilelafana min bɛ dun. Fu. Surafana min bɛ dun. Fu. Daraka min bɛ dun. Fu. Ka bɔ Bamakɔ ka na. Fu. Ka bɔ yan ka taa Bamakɔ. Fu. E ko cogo di. A tɛ tɛmɛ nin kan o. Y'a dɔn kɔni ni i ma dɛmɛbaa sɔrɔ. A ka gɛlɛn dɛ. A kuma ka ca dɛ. A kuma ka ca. O de hukumu kɔnɔna na. K'a ɲini partenaires fɛ. U ka umu dɛmɛ. U ka dɔ fara u taamasen kan. Kosɛbɛ. K'u k'a disi fɛrɛ. Yaasa donni in taali bɛ se ka nɔgɔya. O ye tiɲɛ ye. K'a ɲini Wassulu autorité administrative fɛ. K'a ɲini Buguni région fɛ. K'a ɲini Mali yɛrɛ fɛ. Hali bi u k'a lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na. Kosɛbɛ. Déjà gouverneur ka représentant bi yan mɔ colonel. Colonel. Maa t'a fɔ dunufɔla cɛjan mɔ k'i kuru. Kosɛbɛ. A yɛrɛ ye kow ye o. A ye kow ye. Préfet yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan. O fana ye kow ye. A yɛrɛ ye kow ye o. O fana partenaire minnu fana bi yan. U ɲɛ bɛ kow la. Oui. Tulis groupe bɛ yan. Oui. Fusco n'i taara a ɲɛfɔ Batulu ye. Ko jama min bɛ na nin festival in na maa t'a hakɛ dɔn. A f'a ye dɛ. Maa si t'a hakɛ dɔn. N'a sera k'a sen da kala kan. A yɛrɛ ka ye a dɔw la. O laban bɛ fisaya n'a bɛɛ ye. A kuranko ma nɔgɔn. A jiko ma nɔgɔn. Kosɛbɛ. A dumuniko ma nɔgɔn. O fana ni dɛmɛbaa ɲuman d'i la nin ko in na. A kuma ka ca dɛ. A kuma ka ca. O de la umu teriw bɛ na ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ. Minnu sigi bɛ Faransi. Kosɛbɛ. Minnu bɛ Afrique. Minnu bɛ États-Unis. Minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la. E ma Aja nalen ka bɔ Londres wa? Londres. Aja Diallo. Yes.
Ale bora Londres kana. Aja, thank you for your presence. Wallahi. Thank you very much. You are welcome. Aye. I am so glad for you for your venue. Yes. Aye. Okay. Atete maniga. Donc on a sur Niger ka ula beneno. Niger. Hein? Est-ce que commando bien? Où sont les commandos? Président le Cameroun bien. Hey! Atete maniga. Ambe foli de ajila yaku. Amafo. Ani Mfamusa Jawara. Oui. Ka foli di ibe jakite denso ibe. Enge. Nunu bela jele dafalembe ya shoina. Ambu bela jele foku wala nyumando. Ni bibi kadi. Nunguruni ka chakene ka ya suina de. Bisuina ta kome nunguruni ngo dai. Nunguruni ngachare. Aha. Sunguru numbe jamana. Sunguru numbe awa. Obey. Kamale sarama numbe awa. Ochamamba fana be. Obey. Kamale chejugu bia. Sunguru saraba ubia. Obey. Chenebe mi vie. Sam fana kona amene ne labe koi. Wallahi. Bidongile. Ni me labe de. Ame chapeau sa kama. Onge. Meshi fugula. Ka orobu sa kama. O fana be kala ko nyuma. Ka sabara yina kama. Voilà, Beka. Alibiti make yoromine bo sala obe sugande akama. C'est bon. Oulabena. Oulabena. OK. Damonzo Junior. Junior. C'est leur dernière prestation. Voilà. Nous avons prestation là-bas. Hein? Damonzo Junior. Damonzo Junior. Voilà. Damonzo Junior. Big S Mix. Regardons les miroirs historiques de l'AES. Nous verrons 3 présidents, 3 héros, 3 dignes fils de l'Afrique. Mon général d'armée Abdrahman Chani, mon général d'armée Hassan Gota, mon capitaine Ibrahim Traoré. Général Hamid Sine, Oumadan Kadamoun Sine. Mone dossier na fashion tama. Shugaban Nijar kwarai, kuma ga janar Hasim Gwada shugaban Mali Cini, kuma ga kaftin Ibrahim Traore dan Burkina, daura uku ta hadu bakin makiya zai jini, don ka an ce IAS akwai wata babbar magana, IAS tana nufin Alliance des États du Sahel, da halin kan 'yan Nijar da Burkina hamma 'yan Mali, shi sun da suke wata sassan siyasa suka haɗe kai, in muna magana dodo, ai ba a magana ajan, in ina maganar sa
Merci. Yeah. Merci beaucoup. Yeah. Merci. Merci. Voilà, merci beaucoup. C'était le groupe d'Amazon Junior du Niger. Il faut les applaudir, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Il faut
Il faut applaudir le général d'armée Abdourahmane Tchani. Abdourahmane Tchani. Oui, c'est ça. Nia à côté AESIE. Ouais. Makoroba ba no fait. Wallahi. Makoroba doba no fait, hein? Ah, note. Ah. Atekani ka dogo. Atekani ka dogo, atekani fana fambeu. Atekani ka dogo de. Ah. Atekani fambede. Teke ka dogo ka posi kuma baba la. Oh. Ah, fara ba blaka jigi. Ah, ba blaka. Tu as quel âge? 13 ans. Tu as quel âge? 13 ans. 13 ans. Vous avez fait combien de jours? Ils viennent juste d'arriver. Ils ont juste eu le temps de se laver. Mais ils n'ont pas encore mangé. Je ne voulais pas qu'ils montent sur la scène sans manger. Ils ont dit non. Tata, on va jouer, après on va manger. Voilà. Applaudissez-leur. C'est ça la jeunesse de l'AES. Wallahi. Hey. Sandani saba funengeni. Amadonye doma yenga warikadai. Huh? Ma ba fo febe ma no fo wari. Ah, hey. Wari no. Odo de ayito yefo ka jien wuli. Obana jagarja. Anga komanda mulai hadara fo. Anga fo. Chervuke fama kwa haidara. Kwa ka dugo kanye. Go sebeke. Amba fo barake chugo nyumana. Yani musiciens qui a installé. Beka, la délégation guinéenne, oui, conduite par Zidane Diallo, maire de Mandiana, maire ba, Amba Nini Affaire, oui, Aka Isenfa Kayelen, podium kan Anaka délégation, Zidane, Chika Mimbora Ubolo, la Guinée, la diva sera Keneka, Akana Nika o Chika Indakunya Damado Lasse. Zidane et sa délégation, s'il vous plaît. Zidane Diallo, s'il vous plaît. Ouais. Ah, ne demando. Ah, ni Zidane ina toi. Maintenant, on a une délégation nigérienne Baraka Fatou. Niger. La Guinée-Ka unatoi. Uni dombolo na ledo. Aha. Obena ola selinge ka ajila yakufo. Dante foli mina ajila ka uka pele. Ani kamale baka ka photo ta andi geni. Ajila yaku Zidane Diallo. Maire de Mandiana. Merci Zidane. Au danser. Tanate Luma moidou. Amba ay bora Ibrahim na laiso. Jama fle, mo chitani jama inda don. Oui. Ma ubea, ma were ubea. Zidane Diallo. Danya kuru kelen foli jumemba ibolo omo yerebe nale. Kalase ni jama ima. Bara ay bole la Guinée Wassulu délégation de. Ange. Ay bole fo la Guinée. Oui. Kana ibara soya. Kana ubara. Odo. Okay. Oui. Voilà. Zidane. Omo. Ajila Yaku. Allah Gibaru. Paquet. Hey. Kai paquet la n'enfantege. Amaglia tegema. Abada. Ajila bele. Febe guria ma tegema. Ate. La diva beka yele ka. Abalmaou no la Guinée délégation yo ka wulu blasira wallahi yo Zidane okuma merci kuma bibolo sa kebeka omunana Zidane kuma bibolo monsieur le maire ajo omunga gere Zidane na monsieur le maire de Mandiana kuma bibolo. Ok. Entre na kairaro alaman sira kairaro. Ambe somen kono na yamfula di Wassolo ala sabatini uriki dola. Mali jamana la Guinée Krowari abe koko Wassulu anyo kenale kanti. Yana do kumaro folo amanga mansake fu. Jamana saba masake ambao fu.
Wassulu ye jamana saban bɛrɛ fɛn bɔra dugu fɛn na kana min bɔra sola kana an b'a bɛɛ fo n'an bɔra yen an bɛ an ka préfet ba fo n'a ye yanfoyila préfet di an bɛ an ka mairie fo n'a ye yanfoyila mairie ye a bɛ fo Maɲana commune tɔgɔrɔ bi an ɲuman bɔla Maɲana an ɲuman sera yanfoyila yan an ma jugumansi sɔrɔ an bɛ hakɛ to la kan kunu an kan tɛ ka na yan yɔrɔ la kunu ale y'an ka minisiri dɔ k'an harijɛgɛ rɔ an kun b'ale ladon n'a ma ɲɛna o banna an kun b'a fɛ ka na mɛ su ko la lamama i bɛ hakɛ to yɔrɔw la yɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ lamama fo an b'a fɔ an ka Wassolo lajinɛ bɛɛ a mɔgɔba bɛ tɔgɔrɔ olu la ciden de b'an n'u ye k'an bɛna ka na an badenw ɲɛbɔ sira rɔ parce que an bɛ baara min kan an bamuso a bɛ baara min kan mɔgɔw t'a kɔrɔlɔ an b'a kɔrɔlɔ mɔgɔ l'i yɛrɛ ye ne sida ne Wassolo k'ale ye o tɛ dogo a ye tigɛrɛ fɔ o la wɔrɔ an bɛ Ala deli bi n'i y'a jate sigi jamana saba ni Wassolo ka bɛɛ de bɛ yan yɔrɔ la dɔw yɛrɛ bɔ la han jamana jan kan na ka sigi n'o ɲuman ye Ala m'o kɛra wɔrɔ lamama Ala ma i lakanda Ala si ni kɛnɛya di k'a fɔ ɲɛna san lajinɛ an bɛ yan juguman si t'a rɔ a tɛ tɛmɛ o kan wɔrɔ an ɲuman nana an ma se ka an kun bɛ an reposer la sini lamama an mana baro cɛkɔrɔba ye Keme dɔ an da n'a ye Wassolo cɛmɔgɔba ye ka bɔ Jetulu ka se Jamarakɛla ka se comment ça s'appelle jan jamana rɔ Wassolo bɛ sa a bɛɛ la ci kana ka bɔ lajinɛ kɔnɔ sini sɔgɔma avant que an bɛ taga lajinɛ an mana ale kɔntarandi kɛ wɔrɔ n tɛ se ka fara kuma la ni ma yanfoyila préfet fo mɔgɔ le mɔgɔ sɛbɛ le ni ne ye tile fila kɛ ni ma wele a bɛ n wele sida ni mun de b'i la n ko fosi tɛ n na n hamana n m'i kuma kan mɛn wɔrɔ a bɛ fo yan yɔrɔ la lamama Ala ma i lakandara Wassolo artiste denmisɛnninw bɛ yen an b'an bolo sigi o kɔrɔ dɔw bɛ kɔrɔbaya la dɔw bɛ wulila minnu bɛ wulila an bɛ o renforcer pour que an ka culture n'i ye duɲa sigi cogo filɛ Wassolo culture a cɛ ka ɲi kojugu fɛn bɛɛ b'an n'u fɛ yan tulon fɛn bɛɛ b'an n'u fɛ yan mais n'an y'an bolo sigi a kɔrɔ a bɛ se ka sabati o sira la an n'u tɛ sɛgɛn se b'an ɲɛ ka Wassolo artistes l'accompagner an b'o kɛ an tɛ siran o y'an bɔkolo ye quoi mɔgɔ n'i filila i yɛrɛ ma i tɛ kɛ subɛrɛ quoi wɔrɔ n tɛ se ka kuma bila ni ma yanfoyila cɛ a n'a muso fo ka yanfoyila dugutigi fo k'u barika la olu le ye hadiya bɔ ko Wassolo bɛ sabati wɔrɔ Ala ma Wassolo bɛɛ sabatira olu ni sera nin yɔrɔ la n bɛ da yen umu Ala m'i lakandara Maɲana mɔgɔba ko k'i fo a ka mɔgɔw bɛ yan a ye mɔgɔw bila an fɛ ka na Maɲana commune ko k'i fo Maɲana préfet ko k'i fo an ka masakɛba n'a ye général Mamadi Doumbouya di ko k'i fo ka Mali denw bɛɛ fo olu ka an ka président ba n'a ye général Asimu Keita di k'a fo k'a barikala yan yɔrɔ la wɔrɔ ni sera yan yɔrɔ la Merci beaucoup. Ni tu es Zidane Diallo. A n'a ka délégation ye. Ka foli di bɛɛ lajɛlen ma. Zidane a tɛ tɛmɛ nin kan. Merci beaucoup. Merci. Merci. Merci beaucoup. A ni sɛnɛ. Hey. Kɔrɔfɔ bɛɛ ni kɔrɔfɔ ɲɛna. An faamuyalen. Bon sisan sa. N'an y'a bila la. Sisan kɔni. N'an wulila an tɛ jɔ dɛ ni an taalen ye sa o fɔ fiɲɛ min kɔni bɛ balabala yɔrɔ min na walahi c'est ok ouais bɛɛ ka an tɛna nin ko bila ka suma bilen ayi an bɛna wele bila min ma ale bɛ bɔ Sirajuba ale bɛ bɔ Sirajuba bɛɛ ka maaw hakili jigin le 6 février a ye Bamako palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ Koro k'a tile fili baji la Ala ni a ka manajɛw ka wuli kɛ jɔ sababu Musa Ɲambele ani Lasine Camara
Nous n'y a quoi de faire n'onka. Kapale Goro Kadi Doussou Ballo ma. Nigne Doussou Ballo ka musicien labanigné. Ambe Siradi Doussou Ballo. Doussou Ballo. Aïsrabla Doussou, s'il vous plaît. Doussou Bora la Guinée, Tréguetema qui clé à la Massesso. Aïtigrafo Doussou Ballo. Kabon la Guinée concert là. Kavoko Fiwa te fois à l'école. Pour fois qu'on a boyé Massigi, on m'a Sangaré. Quand la façon n'y a pas sera là. Doussou Ballo. Merci.
Sidiki wolo de nido kore toro jelo. Bemina ta wolo la saja de la jo sonja. Bemina ta wolo la jo la kari de la ho. Sidiki na soda soda dote. Sidiki na jo la kari de dote wa. Sidiki ne umuzare. Ne bala mangwaya jugo filere. Bamina ta wolo de ni kana bara ya nawa enya te jamani nawa wole ni te ni diba samo te ni diba bamina ta ni turusa ibade ko gibeso sire ba ko wolo de ni do kana wolo sidiki wolo de ni do kana wolo fila musaje mo wana ni tolo ne jagi de Sidibé ni Sangaré na mo de ma wolo flala faraja koyae nyama kala sisangana nyangore zaza mamina tare ina ulala Wassulu ga tigala fa Doussou ya sa kure Doussou segale ba bora la jina sisa ne wele ne ko Doussou yere posé ikana bana akoko ne ba ni menguruma kana festival ke bimbake Doussou ko kale ba fe ka ke Sangaré wallahi ne nya ba jala parce que ne nya be ka courage nyona bolo Wassulu ndemisenu be mi fo paye be ka courage ta Paramina, c'est pas sorcier. T'aurais été courageux, Beka couragita. Wassulu Beka numéro avec ton numéro 1 à la Fogadia. Wassulu à vie!
bashite ne kanumbaga ulanga folibe umu Sangaré kanumbaga uye Wassulu fiwa kanumbaga u nga foliba bela jele femi maduna nato soro kana duna utato soro anga folibe bela jele sisa mena moroso fulana minta oye wasadala yoro jalo ay tegare fo yere mena da bele bele doula ne jatigi kera ka kene fabi ganyaga nana kusa nana jalo fulana na abela jele nana bana nana ya ni kele fodori baje anga foli be bela jele sisa kon jatigi be ka yere soro ne kono ma fele ko ala deli dembe ya ne re fakke be ya aludumu ya ale de wolola ne la kasuko kadugo sajo bele bele no bore majana kauka ala deli de zidane jalo naka elemo be ya bele bele gine ndu ka kurukun chamayiri angata baraki fofona be ya kakola kani laru voilà.
Feleni kamana jenya bele kanso kele no nigana dumu ya dama e alawo umusangari fade aye molobali adi Wassolo bi suna mami miye mami na ta wolo na ni cheibo wadoje amase kuma marenderi fade ya de molobali kawologe mukere di baraki fofana funede sebe koyae funede lansura koyae funede kologono yiri koyae baraki fofana funede sakume koyae sibo yinyana mamali yinyana nebare baraki yebale maya yiremnela wadi hidi ayo sibo yifasade Ibe